Wala du kɔnɔ a ye wala denmisɛnnin de bara solo ni denmisɛnnin ye ɲɔgɔn fɛ i b'a kɛ fɛn o fɛn fɔlɔ a ɲɛna i sen bɔ a la ko solo ta ye kulonkɛ de ye ne ta ye sɛbɛ ye ne bɛ fɛ ka furu de solo k'a fɛn ɲɛna k'ale ta ye tolon de diya i la k'o lɔn n bɛ min f'i ye ne t'a to yen kuma n ye min fɔli ɲɛna e solo a bɛɛ ye barima kelen de ye ni solo bɔra bɔ muso min nɔfɛ hali n'a t'a fɛ k'a furu i le man kan tɛ k'o furu ka don i bara. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ah, ne kaba kule di. Ka so na bɛɛ ka taa mɔ tiyan. Eh, tonton Mamadi. Alaikum salam. Ke hali di? Baasi foyi tɛ. Kana t'i la? Tana foyi tɛ yen. I fa wale min? A bɔra sisan sisan k'a bɛ na k'i k'a ma i t'i sigi. Ah, wa ne n'o di. E b'a ɲɛ sigi. A wɔɔrɔ ka jan. A ma jan kosɛbɛ i sigi. Sɔɔni dɔrɔn a bɛ na. Awa baasi tɛ. I t'a lɔn denmisɛnnin ala maralen fiyewu a di kuma i fɛ ɲɛ min ma ni ala hali i b'a kɛ fatɔ di i hakili di lafiya. I ni ce kɛ. N b'a fɔ ɲɛ min a tɛ nin di ile ni ala cɛ i den mara ladamu k'a lamɔ k'a lamara ile kelen ta tɛ bilen bɛɛ le ta nka den mara kɛ ni k'a fɔ a ma ko kelen a da f'i ma ko 20 kɛ ni min fɔra o den sugu la a t'i tigɛ gosi i ɲɛ kan. N den ala k'i sara. Amina. Nka n kɛtɔ k'ala ka duwawu k'i ye fɛn naani la. O fɛn naani nin ala ka n'i faga fiyewu n'i ma o sɔrɔ. Tonton Mamadi, o fɛn naani ye jumɛn ye? Ale de y'o di. N den, ala ka si d'i ma. Amina rabi. Barisa hadamaden n'i ka si sɔrɔ dunnɔrɔtɛ la si dɔrɔn de bɛ mɔnɛ bɔ. A filanan ye min di, n den ala ka dɔnni d'i ma. Amina rabi. Barisa hadamadenni i bɔra kɛ dunnɔrɔtɛ kɔnɔna la ko dɔnni t'i kunkolo kɔnɔ. Ile kunkolo di n'a fɔ barakolon de o barakolon nin barakolon tilen fɛn ma ci a ma ci fɛn ma ci ni ala ka dɔnni di mɔgɔ min ma dɔnni ye fɛnba di. Tonton Mamadi, ala k'i ka duwawu minɛ. Amina yarabi. Nka maa b'an den a sabanan ye min di ala ka nafolo d'i ma. Amina. I k'a lɔn den an ye dunnɔrɔtɛ min kɔnɔna la bi n'i kɛlen dunnɔrɔtɛ la fantan de an ka du in kɔnɔ k'e kɛla fantan de aa i tɛ se ka kɛ hadamadenw bolo i bɛ ala kɛlɛ ko finikolo mɔgɔ min mago b'a jɔ i la o t'i ta k'i lafili mɔgɔ min mago b'a jɔ i la o t'i ta k'i kɛ k'a la fɛnw jɔsi i k'a lɔn ni ala ka wari dun d'i ma i bɔra kɛ dunnɔrɔtɛ ko o ko kɛla i dan de dɔrɔn i y'a fɔ n y'a fɛ ka nin kɛ hali i ma wuli mɔgɔ wɛrɛ tɛna k'a k'i ye. Tonton Mamadi, n y'o fɛnɛ faamuya. N den i k'a lɔn a laban ye min di o ye den ye ala ye den nɔgɔya i ye dunnɔrɔtɛ la. Amina. Barisa hadamaden i b'a kɛ dunnɔrɔtɛ la ko den t'i bolo aa kɛ balima don dɔ de se i mago bɛ jɔ den na k'i ladon o don o y'a sɔrɔ o denmisɛnnin t'i bolo min y'i ladonna. N ye dugawu min kɛli ye, Ala kana o don se k'a sɔrɔ den t'i bolo. Amina. A dugawu min tɛrɛ n bolo k'a k'i ye, ale le tɛ. Tonton Mamadi, i ka dugawu diyara n ye. Ala k'i ka dugawu minɛ. Amina la. Nka ne hakili la i kan ka dugawu 4 wɛrɛ fara a kan. N'o tɛ i ka dugawu tɛ nafaba ɲɛ. Kiya, hali la a ba kɛ. N bɔra ni duwawuba nin bɛɛ k'i ye, i ye k'a fɔ k'o tɛ nafaba ɲɛ n tuguni. I bɔra o bɛɛ kɛ fu ye sisan nɔ kodi. Tonton Mamadi, ne m'i ka dugawu bɛɛ kɛ fu ye. Ne bolo, ni Ala ye dugawu, i ye dugawu 4 fɔ, ni Ala ma n'o d'i ma, k'a sɔrɔ a ma 4 wɛrɛ fara a kan, o man ɲi nɔ. Ɲɛ jumɛn ma? Tonton Mamadi, e yɛrɛ de m'a fɔ k'Ala ka si di ne ma. N k'o fɔ kɛ. Ala mana si di mɔgɔ ma ka sɔrɔ a ma kɛnɛya d'i ma, si in bɛ nafa ɲɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la, i ka o kuma tiɲɛ la o de ye, nafa tɛ kɛ si la. E yɛrɛ de m'a fɔ k'Ala ka dɔnni di mɔgɔ ma. N k'o fɔ kɛ. Ala mana dɔnni di mɔgɔ ma ka sɔrɔ a ma limaniya d'i ma. Ala mana dɔnni di mɔgɔ ma ka sɔrɔ a ma limaniya d'i ma, k'a fɔ o dɔnni tɛna kɛ masiba ye. Masiba wa? Masiba ɲɛ jumɛn ma? Sabula n'i ye dɔnni sɔrɔ k'a sɔrɔ limaniya t'i la, i bɛ kɛ tiɲɛnikɛla de ye. Barisa dɔnni tɛ mɔgɔ jogo falen. Limaniya dɔrɔn de bɛ mɔgɔ jogo falen ani k'i kɛ ɲumankɛla ye. Allahu akbar. Denw, ne k'o f'i ɲɛna o. Hali n'i le tɛ ciden ye, ni Ala ye le ye nabi ɲuman di. Bas i kɛlen. Tonton Mamadi. Naamu. E m'a fɔ k'Ala k'an sɔn nafolo la. N k'o fɔ. Ala mana nafolo d'i ma, k'a sɔrɔ a ma hakili ɲuman d'i ma, i ka nafolo in baara cogo min na, nafolo in yɛrɛ tɛna kɛ tɔɔrɔ i yɛrɛ ma. Tɔɔrɔ? Kiya. La cogo jumɛn na ten tɔ? Ne fɔ sisan nafolotigi dɔw, u mana nafolo sɔrɔ, u tɛ hinɛ fantan la, u ka nafolo bɛɛ bɛ taa don Ala ko t'a la. Han? Pɔri! Ile ni Ala ye bara tiɲɛ fɔ fiyewu. O nafolotigi caman min y'an na dugu nin kɔnɔ, Ala kelen bisa le k'a lɔn. A tɛ hinɛ fantan na, wa i ka wari tɛ kɛ ka Ala ko dɛmɛ. A y'a bɛɛ kɛ n na manamana kɔrɔ, kɛ. Donc hakili min y'i kun, n b'a dɔn hakili faso min de. I ya, ile ni Ala n'i m'a to ten, i fa wuli na. A naaninan i ko k'Ala ka den nɔgɔya mɔgɔ ye. N k'o fɔ. Ala bɛna den nɔgɔya i ye, a k'a kɛ den barikama ye, ani an kanu bɛ den mun na. Kiya, i ka lɔn an ye min kɛla sisan, n'i fa nana, i y'a fɔ a ɲɛna ko ne bɔra yan, i y'a mɛn? Awɔ. Awɔ, ale l'o de, ne natɔ. Ka se ni ɲuman ye, ne kɔni bɛ dugawu kɛ, Ala k'i sɔn den barikama la, ani kanu bɛ den min na, n'o tɛ a bɛ se kungo ma. Salamu alaikum. Alaikum salam. N dɔgɔ. Ko bɛ cogo di? A b'a kan. I bɛ taa min? Bon, n bɛna n terikɛ dɔ fɛ yɔrɔ yan. An yɛrɛ bɛna taa so sisan. A kɛra fama yɛrɛ. O kɛra. Baasi tɛ kɔni. Baasi foyi tɛ yen. Nba. An yɛrɛ bɛ yan, baasi foyi tɛ. Tabarikala. Baara bɛ cogo di? A ka fisa an kɔrɔ. An bɛ k'an débrouiller. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Ala ka laɲiniw sabati. Amina yarabi. Ala k'an kanu don. Ami ami ami. Baasi foyi tɛ, an b'a kɛ ten. Awɔ. Ala waati wɛrɛ yira. N'Ala sɔnna a ma. Munna i ni Ala cɛ, i yɛrɛ cɛkɔrɔbatɔ. Adamadenya la, mɔgɔ o mɔgɔ b'i bonya, i kan ka ma ka siran o ɲɛ de. Mamadi, an b'a fɛ k'a bonya bonya cogo, i bɛ fɛ k'a ta k'a kun de yan. O tɛ. I k'a lɔn i dɔgɔkɛ min filɛ tan tɔ nin, a y'a kan k'i bonya, i ye fɛn bɛɛ de kɛ la, sa i kana don a gasi la. Ne delila k'a dɔgɔya e ɲɛna. O donc n ka min f'i ɲɛna. I bɔra jɔ n'a ka muso ye ka kuma, n bɔra f'i ɲɛna muso de to yen. Muso ko in tɛ yan. Ne y'o de f'i ye, n ko n t'a to yen. A se bɛ n ye, a dabali bɛ n bolo. Wari bɛ fɛn bɛɛ de kɛ, wari bɛ muso furu. Ne m'o de f'i ye, n ko diɲɛ kɔnɔ wari yɛrɛ bɛ se ka diɲɛ san. Ni miiri la kuma faamuya. I la hakilina bɛɛ le ko wari b'i le bolo k'i bɛ se ko bɛɛ kɛ. Nafolo yɛrɛ yɛrɛ koyi. E bɛ k'a fɔ ko a ka mɔgɔ sɛbɛ, a ka mɔgɔ sɛbɛ. Jagoya tɛ mɔgɔ sɛbɛ, fantan. O ka mɔgɔ sɛbɛ barika ka bon dɛ. N ye min fɔli ɲɛna, i n'i ka wari a bil'i kunna ko balimaya ka kɔrɔ ni wari ye. I la bɛ ka wari ta k'a bila balimaya sanfɛ kodi. I la bolo ko wari ye mun fɛn? Ni wari t'i kun bi, hali balima t'i la. Balima a ka kɛ wari kana k'i kun, wari ka k'i kun, nka n ye min fɔli ɲɛna, balimaya yira an y'o bɛɛ to yen nɔ. I ni Ala cɛ, i t'a dɔn a y'i bonya ɲɛ min ma. Ne y'a dɔgɔya de yan. I kɔni ka min kɛ dɔgɔya de ye nin di. N terikɛ, ne de tɛ muso in to yen parce que fɛn min. I la kuma le ye fɛn di. I le bolo ko wari ye se fɛn bɛɛ kɛla dugumakolo kɔ kan. Pewu. I le ni san fɛrɛ cɛ wari tɛ se fɛn bɛɛ kɛ. Ni san pɛrɛn fɛnɛ cɛ maninka wari bɛ fɛn bɛɛ. Bi n y'o le fɛn na, ni wari ka fɛn bɛɛ kɛ, n ye jɔlen to la yɔrɔ min na, n ye to yan nɔ, ni Ala wari tɛ fɛn bɛɛ kɛ. Mamadi. I le bɛ k'i girin girin i la wari in de nɔfɛ, wari ye mun di? Mamadi, est-ce que e bɛ nafolo dɔn? I tɛ nafolo dɔn. Nafolo, e sabali n terikɛ, nafolo ɲini, i tɛ nafolo dɔn. I ka lɔn nafolo garisɛgɛ le di. Awɔ. Nka n ye min fɔli ɲɛna, ni mɔgɔ b'i bonya, a dɔn a ye k'a b'i bonya. Muso ko in dɛ, o de tɛ to yen. Ne muso ko in ka to yen o, muso ko in kana to yen o, n ye min fɔli ɲɛna, nafolo tɛ fɛn bɛɛ dilan. N terikɛ, bamananw ka kuma de don. A to yen, t'a to yen, n'i m'a to yen faso kan kunci ko wɛrɛ na k'e kɔnɔ dɛ. Miiri la kuma faamuya. Parce que i la base yɔrɔ ye nafolo in de ye. Nka ne kɔni nafolo fɛn dɔw bɛ don dɔ tɛ nafolo tɛ se olu sɔrɔ. Nka ne tɛ olu dɔn. Mais n ye min fɔli ɲɛna, a kɛ Ala ye i ka tugu. Ka taa tugu kɔ ka taa tugu n kɔ dɔrɔn. Ka tugu kɔ dɔrɔn. N bɛ fɛn yir'i la kabi Ala k'i da. Ne tɛ bɔ e kɔ bilen koyi, an bɛ o tagali ko kelen an b'o de kɛ sa. Nin ko tɛ yan. Kiya, a ka jɔn ba. Ba, sese dɔ d'a ma n'a sigi. Kuma. Ko gbɛlɛ ma. A b'a kɛ ɲɔgɔn ye ma. An bɛ ɲɛ dɔ sɔrɔ. Kiya, i ka lɔn denmisɛnninya t'a la dɛ. Fɛn min bɔra hadamaden ni kamana gan dɔnniya ko la, hali n'i den de i di s'a tigi ɲininka la. Tonton Mamadi, mun de kɛlen don k'aw kamana gan? Ne ni kuma le ye sɔsɔli la. Ale bɛna fɔ ko dunyɔrɔ cɛ kɔnɔna la ko wari ti dɛsɛ fɛn fosi la. Ne ko a ma n k'o tɛ tiɲɛ di. Ne kɔni ne t'a dɔn wari dɛsɛra fɛn min na, ne t'o fɛn sugu lɔn. Nka ne kɔni k'a lɔn, Ala dɔrɔn de bɛ yen nɔ min tɛ dɛsɛ diɲɛ fɛn fosi la. O kɔrɔ sa, an bɔra ɲɔgɔn sɔsɔ. An selen i ma, i yɛrɛ ka faamuya la. N y'a fɛ i k'a fɔ an ɲɛna. Fɛn jumɛn dugumakolo kɔ kan ko wari bɛ dɛsɛ min na? Mamadi, Mamadi kunkolo ka gɛlɛn kojugu. Diɲɛ fɛn jumɛn de bɛ yen nafolo mugu bɛ dɛsɛ fɛn min na? Ni wari b'i kun, i bɛ se ka muso furu n'a ye. Ni wari b'i kun, hali n'i ko k'i bɛ diɲɛ san, i b'a san. Wari bɛ dɛsɛ mun na? Ala kama sa. Ayi, i la kuma t'i bolo yan nɔ kuma. An bɔra an ka sɔsɔli kɛ ka ban, an nana kiya le bara sa ka kuma di ale ma a k'a ka hakilina d'an ma. N tɛ n'i lamɛnla yan fiyewu. N'i ko ten. Kiya, an tulo b'i la. E ye ne fa o, ayi n ka denmisɛnninya bɛɛ, o bɛɛ la a ye danaya d'an kan, o diyara n ye fo k'a faga. Mais ne kɔni bolo, nafaba de bɛ wari la. I tulo b'a la. Wa wari dɛsɛ ko man ca. A tɛ di. A lamɛn ka ɲɛ dɛ. Nka. Jɔ! A bɔra fɔ sisan nɔ ko nka, i k'a mɛn kɔni. N ye min fɔli ɲɛna, i tulo la kan k'a ɲɛ, i y'a la kuma lamɛn. Kiya n k'a hɔn an ye wa. Wari mana kɛ cogo o cogo, dɛsɛ ko bɛ wari la, wa dɛsɛ ko ka ca yɛrɛ yɛrɛ. N b'o le f'i ɲɛna. Sabali, i kunkolo e ka sabali, e ka sabali. Kiya, e ye nin fɔ ka da sababu jumɛn kan? Ne y'a fɔ mun fɛ? N'i ye nafolo layɛ, nafolo bɛ se ka kaye san, ou bien livre, mais nafolo tɛ se ka dɔnni dɔn mɔgɔ kunkolo la dɛ. La e kɛ ile ni Ala wasalen fiyewu. N b'o le f'i ɲɛna, ile kunkolo ka bon ni Ala di Ala kɛlɛ ko bayangara kulu ka fɛn t'a kɔnɔ. Ne faw, n ma tila.